أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أمبي على فو أمبي على تنو أمبي على ولنيماندو أمبي على بركادا فولي فولو أمبو تاكو نيشي أنغا شيخوما olu minnu senbo kɔrɔ kana an ka kɛnɛ bonya an bolo ni mɔgɔ o mɔgɔ déplacé la kana kɛnɛ in kɔnɔ n b'a fɔ alhamdulillah ni mɔgɔ o mɔgɔ bɔra i bɔra kana ala ɲini de la i bɔra kana arjana ɲini de la bari yatimɛden ko o ye arjana ko de komi yatimɛw yɛrɛ bɔra ka kuma aw ye cogo min na an kɔni ta ye farankan de ye sinon an b'a jigiya k'a fɔ k'olu ye kuma bɛɛ lajɛlen fɔ an b'aw bɛɛ lajɛlen fɔ k'aw waleɲuman dɔn bawo ni yatimɛya tɔgɔ min filɛ nin ye nin tɛ tɔgɔ ye k'a fɔ ko denmisɛn ninnu yɛrɛ nin kanu tɔgɔ in ka da u la tɔgɔ tɛ o y'a laɲini k'a fɔ u ka wele ko aliyatimɛw a sababura fɛn min na o ye saya de ye o saya fana ye fɛn ye fɛn min bɛ yen nɔ n'a tɛ jɔ o saya ye fɛn ye fɛn min bɛ n'a bɛ sen na su ani tile ala de b'a dɔn sini sinikɛnɛ an jɔnw denw bɛna fara yatimɛw kan o tuma na bi an bɛna an da don ka walawala aw ye an ka yatimɛden ninnu bɛ alihala minnu na u ka furakɛli cogow la u ka balo cogow la u ka alihala wɛrɛw la nka n b'a jigiya k'a fɔ aliyatimɛden ninnu ye kuma ninnu yɛrɛ bɛɛ fɔ ka ban an b'a ɲini ala fɛ ala k'an k'u dɛmɛbagaw ye nka yanni n ka don kuma kɔnɔ fɔlɔ tiɲɛna alihalaw bɛ yen nɔ minnu bɛ yen n'u ka gɛlɛn kosɛbɛ yatimɛden ninnu yɛrɛ ye kumaw fɔ mɛ n b'a dɔn u yɛrɛ bɛ alihala minnu na u yɛrɛ t'a dɔn n'u yɛrɛ tun b'a dɔn n b'a dɔn n'u yɛrɛ da kun sera u ka alihalaw yɛrɛ ma n'u bɛ balo cogo min na n b'a dɔn ɲɛji tun bɛ caya sali kɔnɔ nka ni ala sɔnna anw bɛna kuma u tɔgɔ la u bɛ alihala minnu na gɛlɛyaw b'a kɔnɔ u ka balo cogo la furakɛli cogo la nka yanni an ka don o kɔnɔ fɔlɔ ne y'a kɛ layidu ye n yɛrɛ kan ni ala sɔnna n yɛrɛ ka kɛ mɔgɔ fɔlɔ ye fɔlɔ min b'a ka dɛmɛ di yatimɛdenw tɔgɔ la o kɔfɛ Cheikh Harun ni ala sɔnna an mago bɛ ale fana ka dɛmɛ na ka fara association membre bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ kan fɔlɔ n ka sɔrɔ ka don kuma kɔnɔna la inshallah a bɛ hakɛ to voilà Harun voilà Cheikh Suleiman Cheikh Suleiman Cheikh Suleiman Cheikh Suleiman ayen de nga wara la ka sɔrɔ a kunkolo b'i yɛrɛ bolo parce que n bɛna ci la c'est sans iyo kasi la kana ligo voilà Abubakar Tolo Zai Wardi ok voilà Oustaz il va y malo de yo kengi ona gel la ruba ka hogini za hogini ona noni ok si yo alhamdulillah ok c'est bon on a continué ok alhamdulillah rabbil alamin manga nyama fo wenga ko jambolo alhamdulillah ko mesiga banga wardi jagoyate nga alhamdulillah wenga ko jambolo ala ka nusara ka bloga mizanatul hasanatul alhamdulillah ambare alislamo bi anjora wiye ka kuma aliyatimedun togola togo mindo mo jiten togo fe sa de basuma ala ka nan deun ko ronyo bolo ni yatimedun nunu we balo alhalawla alhala munun ka gele alhala do jumaye o ye ka furakeli ko ye dɔgɔtɔrɔ sigilen fila an bolo yan wallahi hali sisan ka ala deli k'an jigi kɛ ala ye k'a ɲini aw fɛ ala ta kɔfɛ a ka an dɛmɛ nin ko in na yatimɛden ninnu an m'u ta k'anw de bɛ se ala de bɛ se ka hadamaden balo nka an y'u ta jigiya min kama an b'a dɔn ni yatimɛden ko fɔra yɔrɔ o yɔrɔ hadamadenw b'u kun don a kɔrɔ bi welekan min b'an bolo k'a lase aw ma ne tɔgɔ la n bɛ kuma ni association tɔgɔ de ye an ye weleda kɛ mɔgɔ minnu tulo b'an na nin salle kɔnɔ minnu bɛ k'an lamɛn kɛnɛ ma minnu bɛ k'an lamɛn réseau siraw kan nin ye welekan ye k'an ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma ba ɲumankɛw nin ye yatimɛdenw de ye kuma dɔw la u ka alihalaw ka gɛlɛn an ka e yɛrɛ k'i sigi k'i miiri jɔn b'a kanu k'a fɔ i ka sa ko i denw ka furakɛ nin cogo la
wallahi ko dona ko te ko wala sai ga don i denw u bena mine i ko fe cogo jumɛn i bena o don cogo di i yɛrɛ kun bɛ balo la yatimɛden minnu kun bɛ yen i y'u minɛ cogo di e y'i se k'u ye cogo di n'i y'o dɔn kabi i ma sa i k'a dɔn k'a fɔ n'i fana sara i denw fana bɛna ladon cogo min na i ye waliden ninnu ta kɛ cogo min dɛ i taw fana bɛna ladon de o tuma an ye wele bila bɛɛ lajɛlen ma yatimɛden ko de don ni min b'a dɔn i bɛ se k'an dɛmɛ u ka furakɛlikow la ni min b'a dɔn i bɛ se k'an dɛmɛ u ka banakow sira fɛ o mɔgɔw ka ca an b'o jigiya nɛgɛjuru siraw bɛ yen nɔ association tɛ association tɛ kelen haruna yɛrɛ ka numéro bɛ yen nɔ an ye wele bila o ma a k'an dɛmɛ o ye kuma sigiyɔrɔma fɔlɔ ye kuma sigiyɔrɔma filanan ye jumɛn ye o ye yatimɛdenw bɛ yɔrɔ mun na u bɛ location de la location in kalo o kalo a bɛ sara 500 kalo o kalo wallahi haruna a y'a fɔ an ye a ko nin wari min filɛ nin ye n'a bɛ sara association tɔgɔ tɛ dɛ ale yɛrɛ bɛ baara min kɛ wari mana ci a ka compte kɔnɔna la a b'o de kɛ ka yatimɛdenw ka location k'u ka location wari sara 500 wagati dɔw la an bɛ se k'an yɛrɛ sɔrɔ kalo 2 fo ka se kalo 3 ma k'a sɔrɔ yatimɛdenw bɛ yɔrɔ minnu na a yɔrɔ kalo ma sara an yɛrɛ k'a sigi k'i miiri jɔn b'a kanu i den ka kɛ ni alihala nin na est ce que yatimɛden ninnu n'u yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ hali u yɛrɛ ka kow la ka se nin yɔrɔ in ma a bɛ hakilisigi d'u ma wa ne t'o jigiya a tɛ hakilisigi d'u ma a tɛ basigi d'u ma wa n b'a jigiya fana an si t'a kanu k'a fɔ ko an den ka kɛ alihala la alihala min bɛ yen nɔ k'a fɔ hali a bɛ si yɔrɔ min na ko gɛlɛya bɛ se ka don o sosara la haruna bɛ nin fɛn o fɛn kɛ tiɲɛ don association bɛ dɛmɛw kɛ baɲumankɛ bɛ dɛmɛw kɛ mais f'a k'a faamuya ko an kun don doni min kɔrɔ doni min don doni tɛ k'a fɔ ko an b'a ta congé tɛ a la badabada doni de don ni yatimɛden ninnu bɛ bɔ mɔgɔ wɛrɛw bɛ don adamaden i b'i tile de kɛ ni ala sɔnna ni ninnu fana tɛmɛna mɔgɔ wɛrɛw bɛ na ala bɛ se ka kɛ mɔgɔ wɛrɛw bɛ na jɔ hali anw yɛrɛ nɔ la ka kuma dɔn na min tɛ bi ye ka kuma yatimɛden ninnu fana tɔgɔ la n'an m'a jigiya k'a fɔ nin ka kɛ ko ye ko min n'a bɛ jɔ mais mɔgɔ min bɛ ni alihala la don min na ni sotigi y'a laɲini k'a fɔ k'an ka so bila an bɛ taa mini ni nin denmisɛnnin ninnu ye an bɛ taa mini ni nin muso ninnu ye an bɛ taa min anw dɔnna jɔn b'a kanu an dɔla kelen na k'a fɔ k'i denw ka kɛ ni alihala in na i fa sara i n'o ko bɛ ɲɔgɔn na fasaya kɛra sababu ye i n'i ba fana mabɔra ɲɔgɔn na sabanan fana kɛra jumɛn i bɛ si yɔrɔ min fana la i gɛnna ka bɔ yen nɔ an jɔn b'a kanu k'a fɔ i den ka kɛ ni alihala in na an b'a jigiya mɔgɔ kelen tɛ sɔrɔ yan min b'a kanu hali i ka yatimɛdenya danbe ka t'i den ma kuma tɛ k'a fɔ a ka kɛ yatimɛ ye a ka kɛ so kɔnɔ so min n'u b'a laɲini k'a bɔ a kɔnɔ k'a sababu kɛ ka ayiwa kalo sara ma sɔrɔ ka se k'a sara o tuma nin jɔyɔrɔ in na tuguni an b'an kan bila baɲumankɛw ma mɔgɔ minnu tulo b'an na sali in kɔnɔna la sali in kɔfɛ minnu bɛ k'a lajɛ jabaranin sira fɛ mali kɔnɔ mali kɔ kan an b'a ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ a ka hakili to yatimɛ ninnu na an bɛ segin ka kuma kan an ma yatimɛ ninnu ta k'anw de bɛ se k'u balo an y'a ta jigiya dɔ de kama bawo ni yatimɛden ko fɔra mɔgɔw bɛ hinɛ a ka hakili to a la a bɛ se ka kɛ mɔgɔw t'a kalama u bɛ ni alihala minnu na nka an b'a jigiya ni ala sɔnna ni ala sɔnna ni ala sɔnna nin kɔfɛ an t'a jigiya k'a fɔ ko yatimɛdenw bɛ kɛ alihala la alihala mun b'a la tuguni n'a bɛ anw yɛrɛ siran a ye hakɛ to mari ali silamɛw o ye alihalaw ka yatimɛdenw ka alihala filanan ye u ka alihala sabanan ye jumɛn ye o ye tuma dɔw la an yɛrɛ bɛ gɛlɛya sɔrɔ association kun kan o ye jumɛn ye ba n'i ye yatimɛdenw fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'u ka to yɔrɔ kelen a wajibiyara mɔgɔ ka sɔrɔ min b'a hakili to u la a wajibiyara mɔgɔ ka sɔrɔ minnu b'u ladon minnu b'u kalan minnu bɛ lamɔ ɲuman d'u ma o y'a karamɔgɔw ye o karamɔgɔw an bɛ ala kɛ seere ye walahi kuma dɔw la juruw de bɛ ta ka karamɔgɔ ninnu sara bawo ye karamɔgɔ ninnu ka sara kalo kelen o kalo kelen an b'an yɛrɛ sɔrɔ 60,000 ani 2,000 o ye karamɔgɔw sara ye sara in tɛ fɛn ye k'a fɔ ko fɛn min don wari dalen b'an bolo dɛ an bɛ ala kɛ seere ye o kelen in tuguni haruna n'a ye fura feere ni fura wariw ni tɔnɔ min sɔrɔla n'o sera ka u sara o don n'o ma se k'u sara juru bɛ ta mɔgɔ minnu bolo mɔgɔ dogolenw tɛ u bɛ bamakɔ nin kɔnɔna la yan anw bɛ juru de ta mɔgɔw bolo walasa ka yatimɛdenw u karamɔgɔw minnu jɔlen dɔw ye su minnu jɔlen dɔw ye tile minnu fana bɛ anw hakili sigi an ka sow kɔnɔ k'a fɔ ko mɔgɔw b'an kɔfɛ minnu bɛ ka yatimɛdenw kɔlɔsi o mɔgɔw k'a fɔ k'olu ka sarako ni kalo sara aw ni hami de bɛ ɲɔgɔn na an ni jɔrɔ de bɛ ɲɔgɔn na bawo wari dalen t'an bolo k'a fɔ o wari in de bɛ yen nɔ uniquement ni kalo sara dɔrɔn a bɛ ta ka di karamɔgɔw ma a yɛrɛ bɔra u ka kalo sarako ye sisan u bɛ cogo min na aw yɛrɛw ye u ka furakɛliko a y'o fana ye karamɔgɔw ka sarako fana 60,000 ni 2,000 in wari de bɛ ɲini ka fara ɲɔgɔn kan ni wari ma sɔrɔ karamɔgɔw t'o kalama dɛ
karamɔgɔw to kalama o ye association yɛrɛ kɔnɔko de ye nka an bɛ wajibiya an bɛ ko in an b'a bɔ k'a yira mɔgɔw la mun kama laala an b'a jigiya nin fana kɔfɛ ba ɲumankɛw maa ɲumanw o tɛ ban baw yatimɛdenko de don denmisɛnw yɛrɛ bɔra ka kuma sisan anw ta ye farankan de ye an'u ka alihalaw bange sinon u ye kuma minnu fɔ anw b'a jigiya hali ni kɛnɛ in kun wulila nin kan an b'a jigiya k'a fɔ faamuya sɔrɔla wa bɛɛ b'i taafan n'i nafan dɔn i kan ka min kɛ o ye an ye wele bila kura ye mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'u b'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ se k'an dɛmɛ karamɔgɔw fana ka kalo sarako de ye nin ye ala kama ko de don n'i y'a kɛ i y'a k'i yɛrɛ de ye anw ta ye wele dama de ye k'a lase bɛɛ lajɛlen ma nin kɔfɛ an b'a jigiya ni ala sɔnna karamɔgɔw fana ka alihalaw inshallah yɛlɛma fana bɛna don o la n'o tɛmɛna ka bɔ yen balimaw nin kɔfɛ nin ye yatimɛw ye yatimɛ minnu bɛ aw ɲɛkɔrɔ ni an ɲɛ b'u la yatimɛ du b'an bolo Bamako yan nɔ ka se du 4 ɲɔgɔn ma o ye yatimɛ du de ye o ni ninnu tɛ ɲɔgɔn ye sira yɛrɛ kan yatimɛw b'an bolo minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ madarisaw la madarisa yatimɛ min b'an bolo a bɛ surunya yatimɛden 100 la n ka kɔnɔ a bɛ surunya yatimɛden 100 la olu b'an ka charge kɔnɔna la minnu ka kalo sara bɛ taa jɔ kuma dɔw la 4 dɔɔnin ka jɛ o ni ninnu tɛ ɲɔgɔn ye sira yɛrɛ kan olu ni ninnu ka balo yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn ye sira kan u ni ninnu ka foyi tɛ ɲɔgɔn ye sira kan an bɛ segin an ka kuma kelen in de kan wallahi an m'an kun don ko in kɔrɔ ko anw de bɛ se ka yatimɛden ninnu balo nka jigiya de don bawo an bɛ jamana mun kɔnɔ hali ni silamɛ jamana tɛ yatimɛden ye fɛn ye hinɛ bɛ kɛ fɛn mun na o ye kalandenw fana b'an bolo a bɛ surunya kalanden 100 la a t'o fana bɔ olu ka sara bɛ taa fo 4 dɔɔnin ka jɛ a yɛrɛ ka nin bɛɛ lajɛlen lajɛ nin tɛ alihala yɛrɛ bɛɛ ye fɔlɔ nin ye alihala dɔw de ye an da sera minnu ma ni nin fana bɔra ye pepepep ɲɛnama yɛrɛ se ka taa fɛn min kɔ n'o ye balo ye n'o ye dala dumuni ye tuma dɔw la an b'a jigiya o ka gɛlɛn nin ye o ka gɛlɛn ni nin bɛɛ lajɛlen ye parce que ni kalo sara ninnu ka balo dafalen de bɛ taa d'u ma u kan ka balo mun dun kalo kɔnɔna la kalo kelen kɔnɔ u kan ka balo mun dun o de bɛ ta ka taga di mais wallahi an bɛ ala fana kɛ seere ye tiɲɛ don tuma dɔw la Sheikh Harun mɔgɔ don a bɛ se ka kuma a bɛ alahalaw bange nka mɔgɔ n'i k'i b'i fari fan bɛɛ fɔ i b'i yɛrɛ neni nka kumaw bɛ yen ale tɛ se k'a fɔ anw bɛ jɔ yan anw bɛ se k'a fɔ bawo nin ko in n'a ɲana a ɲana an bɛɛ de ye n'a tiɲɛna fana a tiɲɛna an bɛɛ de ye ninnu ka balo kalo kɔnɔna la n'i y'a ta k'a lajɛ an bɛ min don malo la an bɛ min don kaba la an bɛ min don balo tɔw la a wari hakɛ yɛrɛ mɔgɔ tɛ se k'a fɔ wa kalo o kalo i b'a fɔ o dɔ de bɛ fara a kan wa o caman bɛ yen nɔ fana wallahi an bɛ ala kɛ seere ye a bɛ taa juru de la jɔn b'a kanu i den ka balo nin cogo la hali i yɛrɛ ɲɛna mɔgɔ si t'o kanu kuma tɛ i ka sa k'a fɔ ko i denw u ka balo ni alihala la yatimɛdenw tɛ nin kalama dɛ nin ye association ko de ye an y'a yira mɔgɔw la k'a yira baɲumankɛw la an b'a jigiya fana ni ala sɔnna nin kɔfɛ inshallah ni ala sɔnna an bɛ balo sɔrɔ yan ni ala sɔnna balo min bɛ yen nɔ n'an fana bɛ hakilisigi sɔrɔ bawo an ka yatimɛden minnu filɛ nin ye Bamako dɔrɔn tɛ u bɛ Senegal u bɛ Gambie u bɛ Niger u bɛ jamana caman na nka jateminɛ y'a yira Mali aliyatimɛw de bɛ gɛlɛya la ka tɛmɛ jamana bɛɛ lajɛlen aliyatimɛw kan n'i ye jamana ni fɛn o fɛn ta k'a lajɛ Senegal kuma dɔw la anw yɛrɛ mago tɛ se balo ma balo santa ka dɔgɔ anw fɛ yen tellement mɔgɔw bɛ balo ta u bɛ taa d'u ma parce que yatimɛw don hali sisan Sheikh Haruna bɔra Gambie Senegal dɔ fɔra ka 2 étages de d'a ma sisan aliyatimɛw tɔgɔ la ala kama jateminɛ y'a ye anw ka Bamako yan nɔ Mali yatimɛw de bɛ gɛlɛya la ka tɛmɛ jamana bɛɛ lajɛlen kan n b'a jigiya kuma min don alihala minnu don mɔgɔw tun t'a kalama wa n b'a jigiya ni ala sɔnna nin kɔfɛ inshallah mɔgɔ o mɔgɔ i se ye mun ye i k'a kɛ aliyatimɛko la bari an si denw ma taa ka aliyatimɛya to n'i b'a fɛ k'a dɔn i denw ka alihalaw i cɛsiri walitaw la yanni ka taa o bɛ kɛ sababu ye n'i yɛrɛ fana y'i ko don don mun na inshallah mɔgɔw bɛ sɔrɔ minnu bɛ jɔ i fana denw ye balo cogo ɲumanw na lamɔ cogo ɲumanw na alihala bɛɛ lajɛlen na kɛnɛya ni fɛn wɛrɛw siraw fɛ an bɛ kuma laban ni jumɛn ye yatimɛdenw ko k'a fɔ aw ye k'u ye kɛnɛ sɔrɔ k'u ye dugukolo sɔrɔ dugukolodila an b'a fɔ Mariyasa Dukure wallahi ne yɛrɛ bɛ seereya k'a fɔ n ko mɔgɔw bɛ yen nɔ minnu dalen bɛ ala la k'u bɛ taa jɔ ala ɲɛkɔrɔ mɔgɔ min nin dugukolo in di aw ma wallahi ne b'a jigiya a dalen b'a la k'a fɔ don dɔ ala bɛna taga ɲininka bawo a ye dugukolo min di aliyatimɛw ma dugukolo in hali n'an yɛrɛ kun ko k'an bɛ dugukolo san yatimɛw ye wallahi an kun tɛ se k'a san a y'a d'an ma yɔrɔ min na a filɛ Titibugu la ani gidɔrɔn tɛ hali 100 mètres bɔ 50 mètres n'a cayara a filɛ dugu cɛmancɛ de la a bɛ taa jɔ bi fo 2 millions de bɛ don a kɔnɔna la
a y'a ta k'a di an ma Alahu subahanahu wa taala kama. Mun tora mun de tora sisan Ala y'an dɛmɛ an k'an bɛ yatimɛdenw an bɛ so jɔ u ye o bɛ kɛ sababu ye o bɛ charge nɔgɔya an yɛrɛ fanaw kan. Ala y'an dɛmɛ an ye forage segin forage seginna a taara fo 6,600,000 ɲɔgɔn forage seginnen fana kɔfɛ Ala y'an dɛmɛ an ye subasuman kɛ kɛnɛ in na a subasuman fana kɛra o kun jɛra a tɔ tora jumɛn a tɔ tora an bɛ ka min na se aw ma sisan an bɛ ka a ɲini an ka se ka so in bɛ se ka laban cogo min na o de y'an ka hami yɛrɛ belebele an ye fɛn o fɛn fɔ a bɛɛ ye hami ko nka an b'a jigiya ni Ala sɔnna ni yatimɛdenw ye donyɔrɔ sɔrɔ k'a fɔ ko nin y'u siyɔrɔ ye ka yɔrɔ sɔrɔ u bɛ yɛlɛ yɔrɔ min na ka yɔrɔ sɔrɔ u b'u ka kulonkɛ kɛ yɔrɔ min na ka yɔrɔ sɔrɔ a b'u hakili la ko nin ye yatimɛdenw ko nin ye anw yɛrɛ de ta ye an b'a jigiya hali u ka lamɔ hali u ka kalan basigi u ka ɲɛnamaya ko tɔw an yɛrɛ bɛ ka cɛsiri mun k'u ye a bɛ nɔgɔyaba don o la o tuma na dayɛlɛlen don mɔgɔ o mɔgɔ n'i b'a fɛ ka dɛmɛ lase nin ko in na chantier bɛ yen nɔ an ma mɔgɔ si diyagoya k'a fɔ f'i kana wari jɛ de di an ma ni se ye mɔgɔ min ye i ka taa ni siman ye i ka taa ni siman ye n'a se bɛ mɔgɔ min ye i ka taa ni nɛgɛ ye i bisimila n'a se bɛ mɔgɔ min ye i ka taa ni cɛncɛn ye i bisimila n'a se bɛ mɔgɔ min ye i ka taa ni fɛn o fɛn n'o bɛ se ka kɛ sababu ye k'an dɛmɛ ka yɔrɔ in laban dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye yatimɛdenw ka cikan don komi n kan ka kuma in lase kan wɛrɛw la min tɛ bamanankan ye nka nin y'an ka hami belebelebaw ye an bɛ hami ni minnu ye su an bɛ hami ni minnu ye tile u ka furakɛli ko u ka siyɔrɔ ko location ko karamɔgɔw ka sara ko u ka jabala ko nin de ye ko belebelew ye awa ni ne ɲinana min kɔ komi Sɛki Haruna yɛrɛ bɛ kuma ta ni Ala sɔnna a b'o tɔ dafa aw ye welewelekan don an y'a lase bɛɛ lajɛlen ma